ordinateur ni me fɔ cogo di an ka kan na n b'a fɔ ko bienvenue sur notre espace comment dirais-je aw ni sɛnɛ n b'a fɔ di kɛnɛ bi an bɛna kuma min ɲɛfɔ o de ye ordinateur ye ordinateur o ye machine de ye walima o ye toroko de ye min ka baara ye ka information ɲabɔ walima k'u traiter kɛnjɛrɛma la walima teliya la donc ko ordinateur ye machine de ye min ka baara ye mɔgɔ bɛ sɛgɛn ka ko minnu kɛ waati jan kɔnɔ k'olu kɛ teliya bolo ma ordinateur ye o machine de o la ordinateur natuma anw fɛ yan mɔgɔw ye kumaden dɔ labɛn ko o bariya la n'u b'a fɔ a ma ko subahana mansin o ye kumaden fila de ye naralen ɲɔgɔn ma minnu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn kɔtɔw ma subahana o ye arabukan ye machine o ye tubabukan ye ko n'olu nara ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko o bɛ ka ordinateur kuma ɲɛfɔ o kɔni o ye kɔnɔdɔfili de ye ni ɲɛfɔli in n'i ye nin faamu i kan k'a lɔn ko ordinateur ko o ye mansin de ye walima o ye toroko de ye min ka ko bɛ kɛ guwɛ dɔ barisa anw fɛ yan ni mɔgɔ min tun bɛ se ka nin koba sugu kɛ teliya la o ko sugu tun ye dividoya ko de ye ko ko karisa ye subaga ye dɛ o kamalenkɔrɔ cɛ tan tɛ se ka ko min kɛ k'ale kelen b'o kɛ o min bɛ ka kɛ guwɛ dɔ kamalenkɔrɔ cɛ tan ka tile 5 baara teleba walima ordinateur bɛ se k'o kɛ heure damadama kɔnɔ o la a bɛ fɔ ale de ma ko telebaga ale b'a kɛ tele dɔ de bɛɛ ɲɛna kɛnɛ kan panparanpa ale ta tɛ subagaya ye dɛ ale ta ye telebagaya de o telebaga o de kɛra toroko in tɔgɔ o de kɛra machine in tɔgɔ ye k'a fɔ ordinateur ma ko telebaga a bɛ fɔ ordinateur de ma an ka kan na ko telebaga kana fɔ bilen ko ordinateur dɛ wa ne taara